محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشري الياسمي إلياتوهاري المصطفى من مندوري أطوائر المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. وبعد أيها الإخوة المسلمة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله عبادتنا وجميع نشاطاتنا الدينية وجعلنا من أهل الجنة. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم. سيدنا محمد مندون أمي تغني ستك على فيك أبو شيطان تورما. الله سبحانه وتعالى منا القرآن تشتكي لا سيدنا محمد مندون في أكو سيدنا محمد كفا مندوني أن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. نندي ستك على مكاني أبيك أبما الكربا أنا مندو في كوانغا دون ni jugu be alkraba na manduna ko shaytan de yan jugu yere inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. ni Allah subhanahu wa ta'ala makande fi muhkami tanzili kajirana ko jugu shite bona adama de la katama shaytan ka wa kom ni maminde shaytan ka jamakulu tayorodo ko shetane kallama lama a belejele kami domin setike ala yadda ka yamaru di amma akaka aywa yira sakoya baraw damine ko belejele kun yede yadu inma yad'u hizbahu li yakunu min ashabi as-sa'ir. jango akaka jamakulu faranyonga katanu ye janame tasmana wala mi setike ala deli ala kaka ala kama ala kadu ani shetane ce odela ndine wala da sanman ya anya da yala ni tanganyini ye sitika ala fa ka bo shetana toroma ko kelela anya barka nyini sitika ala fa ndine wala da sanmayna kada munga ashar al hakim muhammad al mustafa sallallahu alaihi wasallam yaqul angara moko al krabba abafwa aka kanap makan zanmauna fi sha'n al basmala wal hamdala nissalama na baka barada min mu'min hakilima aka kanga damina ni bismillahir rahmanir rahim ni ala tanuni gundo mimbola ani nafa mimbola alkarba sallallahu alaihi wasallam mana sunna makan jelela ako kullu amri zibali lam yubtada fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtaru ay dhahibul baraka ako mu'min hakilima ka bara bara na ya damina na ma damina ni bismillahir rahmanir rahim ko ko bitike ulama uko konni lakal chokoyi ko saben kala ye ayo hadsala kala bil ma'ana akalla yini munyanga don alkraba sallallahu alaihi wasallam akalla yini bismillahir rahmanir rahim kalanina ayo na baraw daminana alla yini de barka sorali barawla kon bismillahir rahmanir rahim makka baraw bara damine
ko barka bin nakashi wa fi riwayati abi daud wa huwa asahhuha riwayata ni hadisai anana nasra dama do fe an nasra bele jele la kenema o de abu daud ye min lakal aka sunanu kono ko kullu amri zibalin la yabda fihi bilhamdulillah fa huwa ajzamu ko mumin hakilba ka baro bara na ya damina na ma damina ala tanuni makan yi no ye alhamdulillah lafzu ye ko bitige ay naqisul baraka ko abarka bin naqashi wala arsalamu alkarba mandemu anya zizini ndine wala da sanmayna ni sednam hodo kan yamaru sanma nununi ambi ala fama deli al hawl wal quwwatu kulluhu lillahi azza wa jal seni fanga kene be ala fama de ala ka barka do anga fota ananga ketala assalamu nunni bala kuma tamena usikum wa iyaya wasiyatal awwalin wal akhirin ko fe mballa di nyina kun ladile ko ni folama ani labama ka ladile kan ode usikum bi taqwallahi alazim wa uhadhirukum mimma asiyatihi ad-da'iyati ila azabihi al-alim assalamu mballa di ni allah subhanahu wa ta'ala ni siranye ayta nga janga sira setigi alanye ni allah subhanahu wa ta'ala hakili doni de aka jomi mani dugma ko le feze to ko fle ka kaba ko le joto ko fle ka flani nyonje fle ko ni masa kilinga sedi ibada ko masa be sekola ma namanye ko enine ambe dara sayala wa andara saga kununa angalla be domi nano masa be na nyonye wala herebe mina aslamaka ode alanye siranye kanyina maya barabela foki se alama Allah subhanahu wa ta'ala ku minge iseko ka kelila akuika min toyi iseko ke otolila ani tlemi bena tle tiana mu nyina na setike alaka yamaru ko kono bara fachuko jemu saka joro ko ay mo nyina setike masaka yamaru ko pa mo tadon kon dugma ko lenya ala tay ko anjo meya alaka blala domi ngada bi tanani ko tamay ngofe ko nyina ngalibe ko fe kana mo nyina na ko mo yusuko la ni jemu saka ni je horon haray wala na alay hakili doni ngal fa mamima ibi yera nyini ki sebo ala ibi labe yen sayakana nyina ma yen fe bele jele ngalo ya bebi labaka yelama imana fefe nye kuni hakika e ere fe kuni hakika ko abitwa chokola na alay shijandima ki shijena ofenta iba yelama ne iba do ko chena hakika mi o ala batulde min di yelama fiw o ala de man Allah subhanahu wa ta'ala ko jonka minge iseko ko kelila na ku kaminto iseko ke otolila lidhalika nanalu sa'adata ad-daraini sufla kuna jabi soroni ode ala isran ke ko nyuma ala ko no ana bal aslama bela jelema yalil ilama annani bi fadli al-khaliq subhanahu wa ta'ala no kuma nyabla kuma tamena mba fa akadon ka fo garbuke adenga ana bal maka ashakh abdullah kunta garbuka sikira jalaso okhara fawqa al-minbar al-fiqh al-maliki garbuka sigira kokora member fiki maliki sanve sigi keme saba ani sigi biworo ni nani nana wal kalamu fiha insha al mawla jalla sha'nuhu amina dakurinya flamindi ni sikina najara setiki alay ala al fiqh al maliki amina di maliku bon ansi imam darul hijrati madina ko kama nyema amina di akadine famuyaka o de dine laseliye sidna muhammadu naka sahaba yo min vara nyonga kato madina maliku bon ansi o de sebe ala kelebandi ya doni seli shun jakane hiji sanu kiti dine konanye alkarabaye noro sanuma min bo sukuna kadaka kalando mam madina misiri kona ka fatu naka kalando nya janaza ka kada madina ka o misiri balkale kelefa ayra ka sokono binado na misiri kono sena muhudu ay wala da kerkele min di madina ka mo de be wele ko al islam al asir dine la seli o dine nyumay an fauna mo kaw nana no de ni dum ko le ngaya ni sirfu ki mango dine na atara o jita danga de la ni qabila kunta mukhtar kunta diwna mo de ko ngo dine na atara o jita danga de la wa kadhalika sa'ilu al qaba'il al ariqa faso bakorle to bebeti apma anya do ngoni duko ko len asigi ba ko dine famiye malko mon ansaka dine o de la ni garba sikira nabi pma umirna allah no khatiba an-nas illa bi qadri uqulihim
sharia ba nyina ve na me pma mo fe madam betigu fe islamia dine ta sara koromo fe ye mimme u fawnu mo ko fa ngodo fuyi wala anga dine asilu de dine korodo la hajata lana ila jadidi amma ko tise kurama o manan sigira ame malko man ansa ka fiqo de fo ni ndugma ko len sigiba wiye farafina tlebia va sigiba ka dine la sel de malko man ansa ka fiqo wiye ni doore me min do ye o kurade anana 600 ame ala fama deli dine tien ala ko jirana wala da min ar-risala al-qayrawaniya lil allama abi zaid al-qayrawani rahimahullah ay wala da min aywa malko man ansa ka kala ne njolela malko saghiru arsalatiki ay lettre barkale min zabe wala da minana ola kada munga anga dugma ko sigiba nganaw ni dugma ko len sigiba an nganaw tabaka ilmiya miya ko do 600 marhamud demba wageu Cheikh Ousmane Kalafon Agib Soson angaramoko al-allama Muhammad bin Ismaila Kulubali aywa fanakaramoko Alassane Touré ngana mono nyu ko do 600 uyeni ngafe nge ni aywa dugma ko len kalamblo gafe barkalo ndoye ka kalano ngalana wa yajira awna ko man ngafe akono fe nga kene asalatigi alaka hinani al-salama shula anga wala da bina wuli min akhir babihi fil idda wan nafaqa wal sabra'i asalatigi yebona min zaba fil iddati wan nafaqa wal sabra'i o bonda laban insha Allah ta'ala la alla ni siginde binake aywa o bonda siki labaye woni siginde binake arsala siki labaye insha Allah ta'ala ni wati nununa na fa laydu ta chogo mena ngoni arsala muamalatu bana am arsala datugu ni arsala ibadatu bana amina arsala datugu insha Allah ta'ala shirakta barakalambe ko bon ashiri amino dayala dona tawla fiqhula am ala dili abaraka chugo nyuma ala ko nokoya ala ka Allah subhanahu wa ta'ala jati nyinini bara ila li sum'atin wala riya'in wala la gharadin dunyawi ala kana na tashiya la wala ayuha al ikhwa انتبهوا لما أقول وعوا ولا أمبل السلامو أيها هقل دايلة أكا غرب كلمة ميمنا فوق بر رسالة لا أكا فامية أفتشكو نيوما على كون نقيا أبارك تشكو نيوما على كون نقيا أنا أمبل السلام بلا جليما يقول المؤلف رحمه الله كتاب تيجي على كناصر كيرا لا أرسالة تيجي أبمنا أكا كتاب لا باب العدة والنفقة والسبراء أبونا لما أنا معين التلاميذ فرانيا كما سبا أن بسبا أن فلا كتاب تيجي على كناصر كيرا لا أكو ولا يلزم الرجل النفقة إلا على زوجته كو أيوة دهير مشيشت واجبية جاك فرقنا فنكر أفرمس دهير مي كانت غنية أو فقيرة مسينجرا كو أيوة بانادو دهير مي واجبي أفرجك أو فقيرة والما فاندو ما دام نفرط تقولي دو أنيون جاي كابي تشينغا فرلا أي دهير مي واجبي تشينغا وعلى أبويه الفقيرين أكو تشوكو كليدو أكو ني على مسافلا كإيجارسكي مسافلا من نفاندو أسلامي الشريعة بي أولو دهير مي واجبية إيكا جو أيوة ني أولو دهير مي akafako wa ala abawahi alfaqiraini aya atfiya pmatameneka ako fuiti wajibiya cheka fa forum so dahirime ako chuku keledo fuiti wajibiya ka kokora fa masaflamiye fandanye fo olu dahirime wa ala sagari waladihi alladhina la mala lahum ako o chuku keledo dahirime ko kunga dahirime shi dahirime talti wajibiya ka fa de demisenu ade fitininu munun be nin nafolo te aywa u fe de fitini munun na ala yu do agarsegala nafolo tu fe alhamdulillah rabbil alamin o shima se métier sorolié métier mbi joni uye sharia la o denunu o lu dahri maye aka wajibi ako ala zukuri hatta yahtalimu ako fayunfiqu ar-rajulu ala zukuri awladihi معنى على ذكور أولاده حتى يحتلموا أكو سلامة شيء كوابي باركة كادي تشمو مبالو حلالا لا فدي نونغتا بالكويا نسرا بالكويا ما أبي واجبي أكو ميتة كلا ميتة من وبدهير ما سرنا يا حلالا سركا
k'u yɛrɛ kun doni ta ka bɔ u fa kan o tuma jaa an ka kan k'a dɔn ko nin dugumakolo in ka kan ka cɛkɔrɔbaw fo k'u waleɲuman dɔn k'u barika da an faw bɛ nasɔngɔ de bɔ an faw bɛ tosɔngɔ de bɔ an faw de bɛ jisɔngɔ bɔ ka dayɔrɔ ko bɛɛ ɲɛɲini f'u ka kaburuden da la o tuma denw an ka kan ka dugawu kɛ an masaw ye o kɛra laada ye nin dugukolo in kan nka ni sariya fɔmɛ ɲɔgɔn kɔ sariya la o tɛ wajibi ye masa kan wajibi hakɛ a y'o de fɔ ko den cɛman f'a ka se balikuya ma a ka se ka mɛcɛ sɔrɔ mɛcɛ min ni a b'a yɛrɛ dahirimɛ ayiwa tan ni o ye n'o kɛra a doni jiginna ka bɔ a fa kan na a ko wala zamanata bihim a ka sɔrɔ den ninnu bana basigilen tɛ u la ni bana basigilen bɛ den min na k'o b'a bali ka fɛn k'a yɛrɛ ye kuma kɔrɔ ye k'o dahirimɛ bɛ to a fa kan a ko wa alal inasi hatta yunkahana wa yudkhala bihinna a ko cogo kelen don a ko ayiwa yunfiqu rajulu ala inahi awladihi cɛ bi ayiwa nafakati kɛ a den musomanw kan ala ye denmuso minnu ka garisɛgɛ ye maana yunfiqu rajulu ala banatihi cɛ bi dahirimɛ di a denmusow ma fo denmuso ninnu hatta yunkahana fo ka taa furu wa yudkhala bihinna furu maminɛni dama tɛ denmuso ninnu bɛ dumuni k'a ka guwa la fo ala k'a latigɛ furu ka sabati u ni silamɛ cɛ min danbe n'u danbe ye kelen ye min bɛ se u kɔrɔ furu la min bɛ se u dahirimɛ kɔrɔ min ye diinɛtigi ye wa furu sabatili dama tɛ fo ala ka latigɛ a la cɛ in ka na ka muso in ta ka bɔ a fa fɛ ka yɛlɛma a ka so n'o kɛra ayiwa dahirimɛ bɛnna ka bɔ fa kan a ko wa yudkhala bihinna azwajuhun fu furucɛw ka doniw ye so la a ko wala nafaqata liman siwa haula min al aqaribi a ko dahirimɛ tɛ wajibiya maa si ye ayiwa nin maa kofɔlen ninnu kɔfɛ min al aqaribi balima suruɲɛw na balima suruw na o cogo kelen don balimaya la an ka kan ka an kɔrɔw tanu an ka kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ni dugumakolo in ye bamanan dugumakolo ye laada bɛ yan maa min n'a si ka kɔrɔ ni ta ye balimaya hinɛ ani sinjiya hinɛ n'a ma dɛsɛ a tɛ foyi wajibiya a dɔgɔnin kan a b'a cɛsiri ka musakaw ɲini ka na ni dahirimɛ ye a bɛ dumuni kɛ ka fa ka ji min ka fa ka sigi sigiyɔrɔ ɲuman na ka balimaya ayiwa barow kɛ ka balimaya hinɛ sama ani ɲɔgɔn cɛ o ye laada ye laada ɲuman don nka ni sariya na so fɔmɛ ɲɔgɔn kɔ sariya la o tɛ diyagoya ye ni balima y'o kɛ i ye a y'a k'i ye ala jati kama balimaya kama i ka kan ka dugawu kɛ a ye i ka kan ka laban ka ayiwa a fo ka waleɲuman dɔn k'a barika da a ko wa in tasa'a fa alayhi ikhdamu zawjatihi a ko cɛ furu la na ala latigɛra a la k'a kɛra setigi ye ko ala ye garisɛgɛ sanuman d'a ma k'a bɛ wajibiya kan a ka baarakɛla ta k'a di a furumuso ma sabu an ayiwa sariya sidɔnbaw y'a fɔ an ye furu kɔnɔ ɲɛ na fɛn min ye wajibi ye furumuso kan o ye dilan de ye nka o kɔfɛ baara tɔw si dili den ma dilan labɛnni tobili yɔrɔ furani musoya baaraw olu ye baraji ɲini ni barika ɲini de ye a ŋani maa min ye sariya fila ɲɛjɛ kan ko n'o dama don o tuma ne ye n doni jigin ka bɔ a tɔw la i ma sariya sɔsɔ i ma jurumu sɔrɔ nka i ka furu fanga bɛ dɔgɔya i kɔ fanga bɛ dɔgɔya i bɛ den minnu da bamanan na olu fanga bɛ dɔgɔya nka n'i ye dulɔki bɔ ka da ka sɛgɛn ka wɔsi ka jɔnya baara kɛ i cɛ ye ala ma min wajibiya i kan n'i y'o wajibiya i yɛrɛ kan ka baraji ɲini setigi ala n'a kira fɛ ka barika ɲini ayiwa furu kɔnɔ ala bɛ barika don i yɛrɛ la i bɛ sin don den minnu da ala bɛ barika don olu la ala bɛ barika don i ka furu la insha allahu ta'ala a bɛ segin k'i sara n'o ye alijinɛ na sɛdɛ muhamadu y'o fɔ ko muso o muso n'a muɲuna cɛ ye ka sabali k'a cɛ dɛmɛ fo cɛ dusukun ayiwa jɛnna ka bɔ a ma k'a bɛ don alijinɛ na muso o muso n'a fatura k'a sɔrɔ a cɛ jɛmɛ ka bɔ a ma o de ye nin ye furuɲɔgɔnya kɔnɔna na i kɛwale i dalakuma i lahalaya i cɛ dɛmɛ cogoya i furu barika ɲini cogoya n'o ye cɛ dusukun datugu ka cɛ dusukun mara tiɲɛ yɛrɛ la
ni seko tɛ fila ye ni muso b'a se kɛ n'a sɔrɔla muso ɲuman sɔrɔ ye garisɛgɛ ne bɛ ala fo n bɛ ala tanu n'o nana i cɛ dusukun na hakika ɲɛ kan da tɛ a kɔrɔ ye ko a dusukun jɛna ka bɔ i ma o la alisalamɛ sariya ma wajibiya i ka dɛ nka i ni min ka kan o la sara belebeleba la setigi b'o d'i ma diɲɛ ani lahara nka hakɛ min ye wajibi ye n y'o fɔlen ye ala k'an bɛ sababa ma a ko alayhi an yunfiqa ala abidihi ko a bɛ wajibiya silamɛ cɛ ka a ka ayiwa dahirimɛ di a ka jɔnw ma jɔn minnu b'ale ka mara kɔnɔ a k'u balo a ka dahirimɛ di u ma o yukaffinahum idha matu n'u fatura a k'u kasange k'u sutura ka taa u ka dayɔrɔ laban na a ko wakhtalifa fi kafani zawjati a ko dɔnnibaw sariya dɔnnibaw fara ɲɔgɔn kan i m'a ye sariya tɛ hakilila ye o de la farati belebeleba de donna diinɛ kɔnɔ ni ko diinɛ masala la n k'o yɔrɔ min na cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ b'i pan ka seri bɛɛ bɛ sin ka dɔ fɔ ten fo n'i ye masala yɛrɛ ɲininkali kɛ dɔnnibaa sigilen la yan'a ka kuma n'a yɛrɛ ma teliya ka kuma ayiwa dɔ bɛ sin ka kiiri tigɛ a yɛrɛ ma ten barodaw la gɛrɛw na bɛɛ de b'a fɔ ko ayiwa ala ko a kira ko fo ka se ayiwa jeli dɔnkilidalaw bɛɛ de ko ala ko a kira ko bɛɛ ja gɛlɛyara o ye fitinɛ ɲini dilen na dɛ wallahi ni maa min ye diinɛ n'i y'a martaba dɔn ka diinɛ valeur dɔn diinɛ faamuya a sigimɛ ala n'a kira ka dɔnni jɛlen min kan o dɔnni jɛlen a tɛ sɔrɔ ni dɔngɔ ye a tɛ sɔrɔ ni ɲɛɲini tɛ a tɛ sɔrɔ ni yɛrɛdi ni wulikajɔ tɛ ni maa min y'o faamuya ni maa y'i wele hali telefɔni na ko karamɔgɔ ne b'a fɛ ka e ɲininka diinɛ nin yɔrɔ in na o yɔrɔnin bɛɛ i dusukun b'i tan de i jaabi tigɛ de a bɛna diɲɛ fɛn fɛn fɔ i t'a dɔn i bɛna jaabi min di jaabi min na di i bɛna bɛn sababa ma la walima i tɛ bɛn sababa ma la ala dama de b'a dɔn o la an karamɔgɔ Maliku bun Anasi a kun tɛ girin ɲininkali ka fiyewu f'u y'a fɔ Maliku bun Anasi ka tarjuma na ko a ɲininkali 30 a n'a kunkanfɛn de la a ko a fanba bɛɛ la ko a t'a dɔn o la i b'a dɔn k'olu de bɛ dɔnni valeur dɔn o tuma bi min ɲininen don mɔgɔw fɛ an k'an janto an yɛrɛ la diinɛ tɛ hakilila ye ni masala in filɛ ni nin fɔra yɔrɔ min na an ka bi tile tubabu sariya hakilila a bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko o man ka kɛ dɛ nka o f'i yɛrɛ ma min ko k'a ka fɔ n'o ye ala ye ala faama bɛ ko dɔn ka tɛmɛ a ka jɔnw kan min ko k'a ka fɔ n'o ye Seydina Muhamadu ye o t'a ni dɔn ka fɔ ala de b'a fɔ k'a f'u ye ko ni ala de ko ten o tuma madinɛkaw ka sariya o de ye ala sariya faamu bɛɛ la sanada ye n'olu y'a fɔ a banna o tuma alimami Maliki ka fiqhu ko wakhtalifa dɔnnibaw fara ɲɔgɔn kɔ fi kafani zawjati furumuso kasange la yala wajibi do a cɛ ka kasange sanga do a muso la wa walima wajibi tɛ a ko fa qala ibn al-Qasim ko ibn al-Qasim la otaqi fa ahli al-madhhabi alimami Maliki ka mazhabu aywa getura ko fi maliha ko ay ko muso kasange tɛ wajibi a cɛ kan ko muso ka dahirimɛ ana fɛɛrɛ bɔ ko dulonne do furu de la ni cɛ in bɛ se ka ayiwa damu ta n'a furumuso ye dilan la waati min na muso in fana b'a yɛrɛ sagoya la a b'a ka so ka dumuni di muso in ma o diyagoya ye k'a fɛɛrɛ bɔ o diyagoya ye cɛ in kan nka ni o furu hakɛ n'o jɔra ni sariya de ala sariya de tilen bɛ wa a b'a tigɛ fo a akhiru lahaza ko n'o jɔra minti min na o minti de la fɛn minnu dulon bɛ o la o fɛnw fana bɛ jɔ ala sariya ye ladiri ye dɛ nka ni ye nin fɔ bi an ka hakili tigilamaw minnu bɛ kiiri tigɛ bɛl hawa ni dun i b'a fɔ ko jumɛn ayi nin se ka kɛ i furumuso su dalen ka kasange dɔw la i bɛ tɛgɛ gɛlɛya k'o la walima i b'a fɔ ko ayi ko nin kɛ man kan ayi ko wajibi de tɛ cɛ kan Ibn al-Qasim ko a bɛ wajibiya fi maliha muso yɛrɛ ka nafolo de la wa qala Abdul Maliki fi mali zawji alimu rasikh wɛrɛ bɛ yen ko Abdul Maliki alimami Maliki ka mazhabu kɔnɔ fɛrɛlen don ulama rasikhunaw de bɛ yen dɔnnibaa ba dɔ bɛ yen o ka faamuya la k'a bɛ wajibiya cɛ ka nafolo la wa qala Abdussalam al-Mulaqab Sahnun alimami Maliki ka kalanden joni wɛrɛ bɛ yen ko Sahnun o ko in kanat maliya fa fi maliha ale tafsilu di kuma in na ko in kanat maliya n'a sɔrɔ muso ko nafolotigi don fa fi maliha ko a bɛ wajibi a ka minɛ muso ka nafolo la a ko wa in kanat faqirata n'a sɔrɔ muso in ye fantan ye
ko fa fi mali zawji ma kwa be wajibiya cɛ ka nafolo la nin de ye dakuruɲɛ laban ye ayiwa awzadel qayrawani ye min fara ɲɔgɔn kan ayiwa furu masalaw la nin kɔfɛ a bɛna muamalatu de dayɛlɛ n'a bɛ fɔ a ma ko kitabul buyu'i babin fil buyu'i wa ma shakala al buyu'a a bɛna o de dayɛlɛ o la an ye layidu di alisilamuw ma a mɛnna dɛ insha allahu ta'ala hakili la n'a ma san saba tɛmɛ an surunyana la ko an bɛ nin kitabu barikalen ko an b'a ibadatu de fɔ silamɛw ye bi ala fama sɔnna laɲini dafara fiqhul maliki la an ye ayiwa akhdari darsu di ka ayiwa rasal abdul qayrawani ka daminɛ na darsan fa darsa dɔɔni fo ala sɔnna bi am ibadatu dafara ni ye arsala datugutɔ ye an fɛ insha allahu ta'ala ni ala sɔnna ko an nana member save ya nin kɔfɛ ni fiqhu ye an bɛna ni sariya kitabu barikalen ye min bɛ wele ko ibn ashiri ye kitabu barikalen ye ni kalanden b'a fɛ k'a ta ka tugu an nɔfɛ o k'a nusakha ɲini ni ala sɔnna ma an bɛna jɔ ibn ashiri ayiwa betu 300 kun ka 20 kan bilisani sharh wal bayani an bɛ ala fama deli ala min ye nin nɔgɔya ala k'o fana nɔgɔya an ma an bɛ dugawu ɲini silamɛw fɛ ni ayiwa sija ani kɛnɛya ye nin baara in fana ni a musaka nɔgɔyali ye ni kisi ani tanga ye insha allahu ta'ala kutubu minnu b'an fɛ yan sariya kitabu minnu b'an fɛ yan malik bin an se ka mazhabu kitabuw la an b'a fɛ ka bɛɛ darsu di dɔɔni an se ko damajira la o kitabuw de kɛra sutura birifini ye bi ka bira na n'olu kun tɛ ya tulo fu kun bɛ tulo kan na an bɛ ala deli a faamu ko ɲuman ala k'o di ala ka barika don gafe ninnu na gafe ninnu sɛbɛnbɛw ala ka barika d'u la ala ka kɛnɛ gafe ninnu barika kama diinɛ tiɲɛ ala k'an to a kan ala k'o k'a ka alaya kama بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي حديث نبيه الكريم إنه هو السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما